ani 7 sɔrɔ n'u kun taara Gabon u ye kupu ta ka di Mali ma Gabon n'o ye Coupe d'Afrique kade ye Amara ko layidu taara u ye layidu in ma timɛ yaasa sa ka se ka o kuma kɛ su in na ani u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ani u ka dege karamɔgɔ an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko kibaruya teliman minnu b'an bolo bi su in na o ye k'a fɔ dɔgɔkun min bɛ sigi sa ni o ye bɔlɔlɔ tɔgɔla dɔgɔkun ye ale baaraw bɛ sen na labɛn bɛ sen na ko baara in kan ka kɛ kalo in tile 25 ka taa kun cɛ tile 27 la leloyikaw fɛ yen bingali dɔ kɛra yen an na dɔ ka dɔ fɔ o la minisma fana ale ka baara bɛ ɲini kana kun cɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'a fɔ ko seli dugusajɛ ani kana se bi an bɛ don min na ma kɛmɛganani mɔgɔw murutilen don a ma yɔrɔ caman na dɔw yɛrɛ y'an wele bi wulada in na tuguni ko senu fana ko mɔgɔw tɛ fɛ ka kɛmɛganani ye u ɲɛ na dɛ kelakaw ni ala sɔnna a ma olu bɛna bayɛlɛmali kɛ minɛn sɔrɔ minɛn min n'a bɛna fisaya u ka musolakaw ma kosɛbɛ olu bɛna se ka baara kɛ n'o ye ka se ka u ka sumanw dilan ka se k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ Burkina Faso jamana ɲɛma a kun fɔra ko ale kɛra cogo sugu dɔ ye k'a sɔrɔ ti tiɲɛ ye min ye Ibrahima Traoré kapitɛni bi a taar'u ka jabaraniso la ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye maa minnu ye degun sɔrɔ ka se ka dɔ da u tulo kan u yɛrɛ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min Senegal jamanakuntigi ale bɛ Faransikaw fɛ yen Amara taama la taama min senfɛ ani Macron ye ɲɔgɔn ye u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ Senegal ale ni Faransi ka baara ɲɔgɔnya bolo ni ɲɔgɔn ma k'ale sinsin Bangladeshikaw olu fɛ yen sanji ale ye tiɲɛniba kɛ yen tiɲɛni senfɛ sa maa dɔw kɔni ni tora a la halisa ɲininiw bɛ sen na olu fanfɛla la Guinée-Bissau minisiri 2 ye walan sɛmɛ olu ko ko olu sen tɛ président n'o ye Umaru Sisoko Anbalo ye ale nɔfɛ taama ko u n'o dabila sa sini ni sinikɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛna na jɔyɔrɔ min na Mali kɔnɔ o ye Sikaso ye ka da kun jumɛn kan furancɛla fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goïta ye ale kun bɛ kɛnɛ dugu kan min ye baara ye sibiridon don a bɛ kɛ u ka ndolanci kɛnɛba in na ndolanci kɛnɛ min yɛrɛ n'a lakurakurayara ale yɛrɛ fana lajɛliw bɛna na kɛ k'a labila maaw ye Université ka to kabakuru fɔlɔ da Sikasokaw fɛ yen balo di min bɛ kɛ san o san commissariat la sécurité alimentaire fɛ ale y'o kɛ goudron min n'o dara Sikaso kɔnɔ ani ka tila ka viadigi fana fara ka Sikasokaw fɛ yen a n'a misɛn tɔ olu fana bɛɛ lajɛlen kurumo karili bɛ kɛ ka fara sariba bɛnba kan k'an cɛba fana kɔnɔna na baara dɔ kɛra yen jamanakuntigi a n'a nin bɛɛ lajɛlen kɛ sibiridon ni ala sɔnna a ma Sikasokaw fɛ yen anw ɲɛna an tulo o ye Falaye Keyita ye ale kɔni bɛ kɛnɛ kan yen Sikaso ko ale kɔni bɛ ka fa nin waati in na waleya mun bɛ yen ni o ye k'a fɔ ko nin waati in na ko kibaruya minnu bɛ di ko maaw k'u kɔlɔsi u la kosɛbɛ a laɲiniw kɛlen don min ye bɛɛ lajɛlen b'o o dɔn wa a fana ɲininen don jamanaw fɛ minnu ko ko olu ye AES ye u fana ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka se ka u ka dugudenw k'olu kunnafoni maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ nin baara ninnu na fana ka se k'a dɔn k'a fɔ ko u fana bɛ yen cogo min jamana ninnu fana ka kunnafonidilaw bɛ yen wulikajɔ ka se ka kɛ maaw ka se ka kunnafoni fana sanuman sɔrɔ o bɛ ɲɛ kosɛbɛ leloyikaw an y'o fɔ maa 4 o de kɔni fatura olu fɛ kelen o joginna bingali senfɛ bingani min ni o kɛra Bura ale commune kɔnɔna na an sɔngokaw olu fɛ yen Banbancoore ni ka wale kɛbaa minnu ye nin kɛ u ye 5 don fiɲɛ na nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ jɛgɛmɔlaw kɔni olu de sɛgɛnnen don kosɛbɛ avril kalo tɛmɛnen nin waleya ɲɔgɔnna kɛra maa caman ni tora a la minisuma ale ka baaraw kuncɛli o ɲɛfɔli baaraw bɛ sen na décembre kalo nata tile 31 kalo 18 min dir'o ma u bɛ k'o kuncɛli ye pewu u ka baaraw olu bɛ se ka kuncɛ cogo min na hɛrɛ ni baden na i n'a fɔ a daminɛna cogo min o kimɛli baaraw olu fana bɛ sen na maliyɛn minnu bɛ hiji la ko hiji baaraw kɔni nɔgɔyara arafa tagaw kɔfɛ mina tagaw madina tagaw ale ni sitanɛ bonni kɔfɛ sa hiji kɔni ɲinanta ko maa caman de fatura ye a bɛ maa 900 ɲɔgɔnna bɔ ko olu ni tora waleya in senfɛ maliden 2 o b'a la cɛ 1 ani muso 1 Amara min ye seliba ye o timɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔ ntɛnɛn tɛmɛnen jamanakuntigi ko ko ni ala farala an kan ko min ye kurantigɛ ye ko dɔ bɛna na bɔ a la an ka jamana kɔnɔ an y'a yira la fana ka fɔ ko pan min ye jika kurun dɔ ye bi kɛr'o fana ka masinakaw fɛ yen ninnu kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sanga mun na sa o ye k'a fɔ wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ kɔni barika bonyana kosɛbɛ nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na k'a daminɛ Kidali la ka taa Indalima ni Douentza Soso bɛ Banbancoore ni ka wale kɛbaaw kɔni fiɲɛ tigɛlen don u la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛlen don min ye
o ye maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min na samiya ɲuman o bɛ se ka kɛ maaninfinw bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min na a bɛ baarakaw fɛ yen wulikajɔ min kɛra ye ko a ko faamunen don kilomɛtiri 100 Mali ni Aligérie dancɛ la a yera k'a fɔ ko banbanci dɔw kɔni tun b'a fɛ ka duuru don fiɲɛ na nka u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ se ka taa ka dan kɛ ninjuguyawale ni bamancɛwale kɛbaa minnu b'u kɔkɔrɔmadonni na ka kɛɲɛ ni jamanadenw olu bɛ se ka kisi cogo min armée ale kɔni y'a ka baara kɛ o cogoya la yen fanfɛla la yen kibaruya dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko dugujukɔrɔmugu dɔ kɔni pɛrɛnna yen nka dugujukɔrɔmugu in a ma foyi kɛ an ka wolomasiri tabaw la sabula a y'a sɔrɔ olu yɔrɔ ka jan yen na amara ni seli tɛmɛna baarakɛyɔrɔ bɛ Solusala ko yalama ko maaw bɛ ka taa baara la wa u tɛ ka taa baara la de ko maa minnu kɔni bɛ ka baara minɛ a ɲɛma o ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye bankilakaw ka taa se kunnafonidilaw ma ale ni polisiw ko olu kɔni olu bɛ ka baara kɛ kabini seli banna nin waati in na dɔgɔtɔrɔw journalistes finitigiw ka taa fara min ye banki baarakɛlaw kan ko n'o tɛ ko min ye gouvernement baarakɛlaw ani sariyatigɛlaw k'olu fana bɛ ka taa u ka baaraw la a tɔ kɔni yɔrɔ caman na k'a cogo cabalen don kosɛbɛ o bi faamu dɔw mana ka bɔ ka dugu la fɔlɔ nka dɔw fana ma taa yɔrɔ la dɛ u fana dalen don sunɔgɔ la an k'o fana fɔ n'an bɔra yen wolomasiri tabaw ka ɲɔgɔn n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale ye bingali min tun bɛ yen n'u tun b'a fɛ k'o ɲɛsin finitigiw ma Menakakaw fɛ yen Indelman kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko mɔbili kɔni min y'o kɛ ko a mɔbili kɔni bɔra baara la pewu sɔrɔdasi 5 olu joginna 2 ta kun juguyara kosɛbɛ nka pankurun bɔra nɔgɔnni fɛ Gawokaw fɛ yen ka na olu ta ka taga ni olu ye yaasa u bɛ se ka furakɛ cogo min na ko nin waleya ninnu senfɛ sa bamancɛwale ni wale kɛbaa kɔni maa 32 o de bɔnɛna a nin na mɔbili dɔw minɛna u la mɔbili dɔw tiɲɛna u ka maramafɛnw ale n'u ka kɛlɛkɛminɛnw minnu bɛ yen u bɛ mun kɛ ka dugujukɔrɔmuguw dilan ko olu caman fana sera ka ndaraki o ko in senfɛ sɔrɔdasiw olu ka wulikajɔ olu ka baara ko u sera k'o kɛ maa 2 olu bɔnɛna u nin na ka baganw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye o kɛra bingali senfɛ dugu min kɔnɔna na sa o ye Tataji ye Tataji ale ye Subala n'o ye Bankasi cercle kɔnɔna na yen ye maa 5 fana olu joginna maa 2 olu fana fatura bingali senfɛ n'o ye Tuara ye Masina ale mara la maa ninnu kɔni u tun bɛ olu fana kibaruyaw y'a jira k'a fɔ k'olu fana kɔni ɲininen kun don dugu caman bɛ yen bi Masina kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko min ye bamancɛwale ni wale kɛbaa n'o ye bingali kɛ u bɛ taa don yɔrɔ la sabula u y'a jira k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye k'olu yɔrɔ man jan u la jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fana sibiri tɛmɛnen moto dɔw sanfɛ olu kɔni ye duguta mobili dɔ sa u bɔtɔ Nizɛrikaw fɛ k'i kunda Gawo kan k'o maaw bɛɛ lajɛlen da u disi ka sa dugunicinin min bɛ Gabero kɔnɔna na n'o ye Guntini ye k'u bɔ mɔmɔ k'u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen minɛ u la dugudenw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin t'a siɲɛ filanan ye olu yɛrɛ b'a fɛ sa min ye Laramɛ ye ale ka ye kɛnɛ kan nin yɔrɔ ninnu na baara mun bɛ k'u fɛ waati ni waati n'o a bɛ fɔ o ma sa ko o ye patrouille ye ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Amara office du moyen banni ale ka lajɛ kun kan ka kɛ Sangaw fɛ yen nka jamanakuntigi ale ka taali kama sa Sangaw olu na maaw ye dɔgɔkun wɛrɛ sabula minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale bɛ taga o kɛnɛ kan Sikasokaw olu fɛ yen baaraw olu tɛ se ka kɛ ale kɔ Isa Kante office du moyen banni ale ye kibaruya ninnu di anw ma Sangakaw fɛ yen ko san ye tiɲɛni kɛ yen dɛ sanko in dɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kun ye Tomiya ye Zen ye Dɔngɔnɔdugu ye Sangakaw fɛ yen kilomɛtiri 45 o de b'a ni Baɲaŋara dugu kɔnɔna kɔni cɛ ko san fɔlɔ minnu kɔni nana ani fiɲɛba min wulila kununko a ye Bamakɔ yɛrɛ fana sɛgɛn yan dɛ Bamakɔ kɔni a ye Bamakɔ sɛgɛn yɛrɛ kosɛbɛ Bamakɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen yera ko maa dɔ fana y'i fa tewu ani bamancikawle kɛbaw ka taa dunanjigiso dɔ fana kɔnɔna na Duwansakaw fɛ ka maa mugu ci bɛɛ lajɛlen na maa 4 olu ni tora waleya in senfɛ min ye maa dɔw ye olu joginna dɔw sera ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la mɛ waleya in kɔni kɛbaw ko bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko ninjuguyawale ni bamancɛwale kɛbaw don u kɔni nana ka na mɔgɔw sɔrɔ bari kɔnɔna na ka mugu ci u la Bɛfɔ Junior ni o ye Mahamadu Basiru Kisa n'u b'a wele ko karamɔgɔ Bɛfɔ Junior ale kɔni kun welela k'a ɲininka dalakan na ka kɛ ni video ye video min n'a tun y'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'o de ye k'a jira k'a fɔ sa lamɛnbaaw ka hakɛ to ko ni maa min ma laya sɔrɔ ko ni jɛr'i muso fɛ ko bɛ se ka kɛ laya nɔ bɛ se ka bila laya nɔ na kuma in fɔlen min ye brigade d'investigation maaw ye olu taara ta a ka so alamisa don ɲininkali kɔfɛ juma don u taara n'a ye procureur fɛ yen ale ko k'a bila kaso la yan'a ka kiiri don cɛ dɔgɔkun nata in o kɔnɔna na kiiri ale kan ka sigi sen kan min ye Segu kɔnɔna na Amara Sori Kone ale kɔni ye animateur ye arajo la Subangaw fɛ yen
a kun minɛna janvier kalo tile 23 san 2023 a y'ale labilara kunu segukaw fɛ yen min y'u ka dugukɔnɔmaw n'u ka dugudenw y'u bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula bamancɛwale ni jugawale kɛbaaw olu kɔni tun ye tɛgɛ sigi kamalen na an ye min sɔrɔ kunnafoniw teliman na nin waati na ka da aw tulo kan o ye nin ye min ye maa minnu bɛ yen sa n'u olu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ma sisan an ka maa welelenw an bɛna olu wele olu ka se ka na ka se ka baara kɛ. Ayiwa an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na su in na min ye ndolancilaw ye olu minnu tun ye se sɔrɔ ka kupu di an ka jamana ma Gabɔnkaw fɛ yen Coupe d'Afrique CAN 2017 la layidu kun taara u ye layidu min k'a ta o wagati la an ɲini kana san 5 yɛrɛ sɔrɔ sa o parce que an bɛ 2024 la a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ welewelemada kɔni u y'o bila ka taa fan bɛɛ fɛ jamanakuntigi hakili la k'a fɔ u tun ye ci bila o ma u ye gafew fana kɛ ka se ka ɲɛfɔliw kɛ min ye fédération tɛ fédération ye Mali kɔni kɔnɔna na u y'u se bɛɛ kɛ nka halisa u ka hakɛ u ma ja kɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Burabile ale bi yan min ye Ablaye Dabo fana bi yan ka taa fara Jemusa kan Tarawele kan olu ye ndolancilaw ye Bura kɔni ye dege karamɔgɔ ye an na se ka kuma d'u ma suna Bura an bɛ fɛ i k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko in yɛrɛ nana cogo di Coupe d'Afrique in parce que a kuma cayara kosɛbɛ ne yɛrɛ kun bolo n ko aw y'aw ka wari sɔrɔ fo ka anw yɛrɛ dɔw ɲinɛ yɛrɛ halisa a ko ma se ka ɲɛnabɔ i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna su in na. Kasim n b'i fo k'i waleɲuman dɔn n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo n bɛ fɛn fɛn farikolo ɲɛnajɛ fɛ n b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ni balontan komi n y'a fɔ cogo min na Kasim Coupe d'Afrique la en 2017 an taara Gabon an ye Coupe d'Afrique ta mais yan'an ka se Gabon an ye gɛlɛya caman sɔrɔ an yɛrɛ kun suspendra déjà Mali yɛrɛ kun suspendra ka ban donc denmisɛnninw an tun bɛ entraînement kɛ an tun bɛ match amicaux kɛ mais u kun hakili sigilen tɛ maintenant à la dernière minute k'an to kaba la donc pulo ka taa wagati don quoi pulo ka taa wagati don donc u y'a suspend maintenant a bɛna fɔ an na don min na k'a fɔ ko an ka suspension wulila donc an ye Ala fo o don a fɛra min na yɛrɛ fo an yɛrɛ hakilila tigɛlen tuma min na f'an selen Gabon donc o y'a sɔrɔ an ma préparation kɛ ka fɔ i n'a fɔ bɛɛ préparation bénéficier o ma Bura kun hakili t'a la k'aw bɛ jouer wa non an tun hakili t'a la o parce que n'a fɔra k'i suspend ko jamana yɛrɛ ye suspend donc i bɛ se k'a fɔ k'i hakili b'a la k'i bɛ jouer cogo di donc an kun b'a dɔn a ka gɛlɛn an tun bɛ denmisɛnninw an tun bɛ kuma fɛ kosɛbɛ pour que ka se k'u hakili lasigi an kɔni ye nkalon caman tigɛ u ye Ala de bɛ yafa an ma o la an ye nkalon caman tigɛ u ye bon fo an taalen Coupe d'Afrique yɛrɛ kan don min na an y'a don de a sa ko maintenant kɔni sisan an kɔni an na Coupe d'Afrique ta bon malgré tout ça préparation ma se ka kɛ mais an dalen kun don denmisɛnninw na yala an dalen kun d'u la an taara Ala y'a kɛ an ye Coupe d'Afrique ta bon an ye Coupe d'Afrique ta yan'an ka taa Coupe du monde na an nalen maintenant ministre ka chef de cabinet taara an fɛ yen Singare ka taa kuma ɲɛfɔ an na k'a fɔ ko bon ko an ka hakili latigɛ o promesse min taara an ye k'a fɔ ko n'aw ye Coupe d'Afrique ta ko du bɛ d'aw ma logement social ka bɛ d'aw ma k'aw hakili latigɛ n'a ye o y'a sɔrɔ Pulo y'a fɔ yanni o cɛ ko an ye fɛn fɛn yanni an ye denmisɛnnin minnu tɛmɛra 2015 mɔgɔ minnu tɛmɛra n'an ma tɛmɛ olu sanfɛ k'an tɛ jugoli jukɔrɔla la donc an bɔra min kalama an taara Coupe du monde na ka na maintenant Coupe du monde na u ye an ka mérite minnu d'an ma an kɛra 4e an nan'u la maintenant problème kɛra min ye minnu ye Coupe d'Afrique ta caman ye Coupe d'Afrique ta k'a sɛgɛn kɛ fo bi u ma dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ an ma logement social sɔrɔ fo bi an donna yɔrɔ bɛɛ sa an taara fédération na olu yɛrɛ m'an jaabi yɛrɛ fo bi
c'est un regard en tant que forum na bi ou le ramon de a pas bila ta ministère là la même chose entre primature là lu ya na me entre présidence là lu fina la me maintenant on a la défensive u y'aw lamɛn bura o kɔrɔ u ye mun de fɔ aw ye ya la me démarche fɛn fɛn kɛ ani comment dire cela pour l'autre ministre la kumakan fɔ o yiru la ani kumakan bɛ essor kɔnɔna la n'o y'an ka journal officiel yɛrɛ o fana yiru la kono ko prévu tɛ tɛmɛ nin kan maintenant ko kuma kan ka se yɔrɔ min olu b'a kɛ cogo la pour que k'ala se yen nɔ k'an bɛ wele bon esa an tɛ ka tɛmɛ o yɛrɛ fana san kelen na sisan nɔ bon an ye point de presse fana kɛ maison de la presse la k'a fɔ ka kunnafoniyaw wele k'a ɲɛf'u ɲɛna bon an b'a a ɲini u fɛ peut-être que faamaw don i b'a sɔrɔ u t'a kalama mais k'u labɔ a kalama k'a fɔ ko jamana denmisɛnnin den dɔw de fana bɛ yen nɔ u ye ko dɔ kɛ faso ye a ye coup ta ka di faso ma bon fo bi an ma se ka récompenser n ko parce que dɔw bɛ ka coup du monde jateminɛ coup du monde wari tɛ o dɔw ye sacrifice kɛ coup d'Afrique la fo bi u ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ a la donc an kɔni ye ko bɛɛ kɛ sa mais hali bi an bɛ ɲinini de kɛ au moins k'an bila ka hakɛ kɔnɔna la donc parce que an ka mérite de don n'a fɔra ko ka coup ta ka di faso ma ko faso o fɛn na k'e ma foyi sɔrɔ o la o ka gɛlɛn dɔɔni Kassim a ka gɛlɛn surtout minnu bɛ denmisɛnnin balontan dɔn a ko ma nɔgɔn kosɛbɛ peut-être que Dabo yɛrɛ bɛ yan Dabo bɛ yan min ye Jamusa Tarawele ale fana bɛ yan Dabo aw yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ɲɛna nin ko in na parce que an y'a ye k'a fɔ a kuma cayara aw donna yɔrɔ caman aw ye démarche caman kɛ bi est-ce que a bɛ ka se k'a to aw ka se k'aw ka balontan kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a laɲini cogo min na ou bien ko in kɛlen kɔfɛ a y'aw dusu kasi fo aw yɛrɛ y'aw senbɔ kow la de. Assalamu alaikum. I bɛ gɛrɛ micro la. Assalamu alaikum. Ko ni yɛrɛ kɔni kɔlen kɔfɛ a y'an caman yɛrɛ kɔni découragé a y'an dusu kami Mali balontan na parce que a y'a bila an kunna i bɛ balontan fu de don quoi parce que n'i ma mɔgɔw ka chance tɛ kelen n'i ma se ka chance sɔrɔ ka bɔ kɔfɛ bon i bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛɛ fu de donc dɔw ka carrière tiɲɛna beresili y'u sɔrɔ depuis n'u fɛn Coupe d'Afrique kɔfɛ bon Mali balontan ma nɔgɔn jeune ko problème b'a la cheville ko problème b'a la dɔw ka carrière ma se ka taa yɔrɔ jan bon dɔw yɛrɛ ta fɛnɛ ni na ko problème fitininin dɔw bɛ yen kɛra sababu ye ka dɔw ka balontan tiɲɛ bon an jigi bɛ so kelen min fɛnɛ kan o ma se k'a di donc a ye mɔgɔw découragé dɛ a ye mɔgɔw découragé an yɛrɛ ta y'an denw découragé bilen u ka balontan ko la an bɛ mun f'u ɲɛna k'u ka kalan de kɛ a bɛ mɔgɔ découragé dɛ franchement a bɛ mɔgɔ découragé a t'aw denw la encouragé o balontan na tugun Mali balontan kɔni n'u ye kɔfɛla sɔrɔ kuma bɛ sɔn ka caya dɛ an kɔni an découragé don franchement parce que an ye ko sugu bɛɛ kɛ walahi an ye ko sugu bɛɛ kɛ an y'an sen don k'an bolo don an ye ko sugu bɛɛ kɛ mais e yɛrɛ bolo mun bɛ na ni nin n'a ɲɔgɔnna ye parce que layidu kɔni mana ta gouvernement fɛ surtout jamana ɲɛmɔgɔ ministre k'a fɔ san kelen san fila san saba aw bɛ munumunu n'a nɔfɛ mɔgɔ si tɛ ka jigisigi kuma fɔ a ye présidence ye lettre kɛ k'a di ko ministre des sports o k'ale aw bɛ se ka bila aw ka hakɛ kɔnɔna na cogo min na aw tɛ ka se ka ɲɛbɔ Bura yɛrɛ bɔra ka min fɔ sisan ala jugumanba yɛrɛ parce que aw fana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ fédération de bɛ yen fédération yɛrɛ fana tɛ ka aw lamɛn a bɛ ka mun ka aw la bi. Anw kɔni bolo an ye balontan na an kɔni y'an se kɛ u ye mun ɲini anw fɛ anw y'a kɛ bon olu mun fana ye sanfɛmɔgɔw ye olu fana de tun b'u jɔyɔrɔ banban donc fédération yɛrɛ kɔni bɔra an jigi kɔrɔ fédération b'a jɔ a jɔyɔrɔ la parce que fédération fana b'an ni ministère cɛ parce que ministère des sports yɛrɛ fana y'a yira kɔnɔ ko normalement fédération de kan ka lettre kɛ ka ci olu ma k'anw yɛrɛ kun man ka s'olu ma fédération de kan ka lettre kɛ ka ci olu ma an seginna ka taa fédération na an kɔni an ye piqué ka ba kɛ jusqu'à présent. Jamusa e yɛrɛ ye mun lakɔlɔsi ko in bɛɛ lajɛlen ni kɛli ni waati ni sisan cɛ. Salam alaikum d'abord. Mais an lamɛnbaga bɛɛ fo ka tɔnɔ Kassim yɛrɛ fo a kuma ma nɔgɔn dɔɔni ne ma mais adamaden kungo a tɛ taa k'i yɛrɛ to a ye minɛ kan ka wara fa o y'a sɔrɔ a kunyafan b'i yɛrɛ bolo ne bɛ se ka min fɔ ko in na ko in kɛra cogoya min na vraiment an tun t'a dɔn k'a bɛ kɛ tan Côte d'Ivoire ye date yɔrɔ dɔ la yanni an bɛ taa Coupe d'Afrique la suspension ko in na moi je me souviens i n'a fɔ a kɛra bi de un jour an bɔtɔla entraînement kɛyɔrɔ la parce que an bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ de donc président ka so a n'anw ka yɔrɔw man jan ɲɔgɔn na donc a donna an mɔgɔ 5 de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni Mohamed Kamara Seme Kamara ani Mamadi Fofana an tun bɛ ka taa so ka entraînement bannen a donna
an y'an to entraînement yɔrɔ la an taara Diko fɛ yen ka taa kuma in ɲɛfɔ Diko ɲɛna. Imam Diko ɲɛna o y'a sɔrɔ Diko bɛ fɛn na donc après an taatɔ la so an selen IBK ka yɔrɔ la tellement que anw yɛrɛ an bɛ ka entraînement kɛ désespoir ni fɛnw b'an na parce que a b'an kunna an bɛ ka entraînement kɛ nin y'a san 2nan de ye san an bɛna don o kɔnɔna na ko o Coupe d'Afrique sera k'an tɛna taa et pourtant an dun qualifiera an ye qualification ni fɛnw bɛɛ ta k'an tɛna taa ka sababu kɛ qualification suspension ko ye donc an bɛɛ nana k'an jɔ moto la dɔw ko est ce que k'an tɛ taa IBK fɛ yen ka taa ɲɛfɔ an ɲɛna juste n'a sɔrɔ an bɛ se ka nin ko in ɲɛna a ka se ka nin ko in ɲɛnabɔ quoi parce que an fana ka vie de bɛ nin na donc a donna moi je me souviens très bien mais an y'o bɛɛ kɛ fɛn min na après ala nana kɛ o ko ɲɛ sɔrɔ la donc jusqu'à ce que an sera ka taa ballon tan ka se k'an yɛrɛ sacrifier jamana ye ka fɛn dɔ sɔrɔ o kɔnɔ kunkɔrɔta de don parce que don min an bɛ taa yɛrɛ mɔgɔ caman fana kun jigi t'a kan k'an bɛ se ka taa ni coupe ye ka tila ka segin n'a ye a don na hali voilà ala an ka match fɔlɔ don an ye match nul kɛ o don na kuma min fɔra o b'an kun na i b'a fɔ a kɛra bi de parce que an ka match an ye match nul kɛ contre Tanzanie président de la fédération a ka kuma fɔlɔ kɛra mun ye ko c'est comme ala an ka taa so parce que Tanzanie de tun ye équipe bɛɛ lakolen n'a ma se ka Tanzanie ci nakun t'an na bilen parce que an ye match nul kɛ Tanzanie fɛ mais par la grâce de Dieu ala tilara k'an dɛmɛ après an sera ka sebaya sɔrɔ fo ka taa Coupe d'Afrique ta mais n'a fɔra o fana kɛra promesse minnu taara ɲɛ fo kana se bi ma k'a ma sɔrɔ vraiment a tɛ jigisigi di mɔgɔ ma an kɔni bɛ min fɔ c'est comme se kɔni t'an ye se tigɛ ala de mais an ka hakɛ de don a mana gɛlɛya cogo cogo don dɔ la hali n'anw tɛ yan sini an ka hakɛ a bɛ ɲini u fɛ donc an kɔni bɛ min fɔ jagoya tɛ dɛ u delilen de don u k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ. Ayiwa Bura nin b'a to ne bɛna ɲininkali dɔ k'e la o ye denmisɛnnin minnu bɛ taa équipe nationale ninnu na c'est vrai e kɔni ye étape bɛɛ kɛ ka tɛmɛ gouvernement an t'a mɛn komi Aigle ta bɛ cogo min ko nin y'u ka prime ye nin kan ka di u ma mais ni u ye coupe de ta a bɛ fɔ ko jamana bɛ fɛ ka nin ŋaniya ta u ye aw yɛrɛ bolo est ce que a ma se yɛlɛma ka don la parce que ballon tan bɛ ka taga sira min fɛ bi maa dɔw yɛrɛ bɛ yen professionnellement yɛrɛ bɛna jouer cadre la sisan an b'o o fana lakɔlɔsi walima yɛlɛma bɛna don a la cogo di parce que aw filɛ degun min kɔnɔna na nin ye aw taara baara kɛ maa ma se ka mun ɲɔgɔnna kɛ mais mɔgɔw bɛ yen minnu tɛ ka fosi di jamana ma bi an k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u tɛ ka foyi di jamana ma u wele ko kelen 100 000 bɛ ta ka d'u ma olu bɛ min u tɛ ka se ka fɛn min kɛ jamana ye dɔw sera k'o kɛ an ye o ye ka kupu da an ma e yɛrɛ bolo yɛlɛma jumɛn bɛ se ka kɛ denmisɛnnin ballon tan prime ko la a ka se ka officialiser ka dɔn k'a fɔ n'aw taara nin y'aw ta ye n'aw ye se sɔrɔ nin y'aw ta ye n'aw sera ka na ni kupu ye nin y'aw ta ye. Kassim i ka ɲininkali diyara ne ye ne bolo yɛlɛma bɛ se ka don a la parce que Mali yɛrɛ ballon tan na bi catégorie jeune bɛ min di Mali ma bi équipe première ta di Mali ma i b'a daminɛ la bi Mali ballon tan daminɛ la je pense que catégorie jeune cadeau de ye coupe di Mali ma équipe nationale A o ma coupe ma di Mali ma i ye min fɔ peut-être que a kan ka fɔ baara min bɛ yen nɔ n'i ye nin kɛ normal nin kan ka d'i ma nin bɛ d'i ma n'i ye coupe ta nin bɛ d'i ma o kan ka kɛ. Mais o tɛ fiɲɛ na mais kare kɔni na c'est que sur o de fɔlen don n'a ye Coupe d'Afrique ta logement sociaux bɛ d'aw ma o kɔni o bɛ yen nɔ o ka di maintenant kare degun yɛrɛ problème ye jumɛn ye équipe première u bɛ min sɔrɔ wari yɛrɛ la an ka wariko yɛrɛ bɛ ala équipe maw na non n b'o f'i ɲɛna bi minɛnw fana na aw u t'o fana ɲuman d'aw ma n'i ye fɛn sɔrɔ pour que ka se ka fɛn yɛrɛ sɔrɔ équipe nationale fini yɛrɛ sɔrɔ f'i ka taa phase finale kɔnɔna la ma taa phase finale la aw bɛ qualification éliminatoire ta ni mun ye seulement ni Pentaclote ni peut-être que seulement kelen o ye détente fila bɛ se dotation ta aw ye a la dotation t'aw ye k'a fɔ ko nin don fana yɛlɛmana ne kɔfɛ kɔni tɛ min kalama sinon bɛ kuma min na dotation tɛ yen k'a fɔ ko nin bɛ di mais Bura bɛ Mali maaw sɔrɔ cogo di k'o don Mali joueurs denmisɛnninw kana minnu kan ka taa ballon tan Mali ye ko o tɛ yen fédération tɛ o ta jate la o bɛ se ka kɛ cogo di ko phase finale an bɛ denmisɛnninw ka maaw ci de k'a tila ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnninw ka maaw fila an b'a ci de ka tila ni ɲɔgɔn cɛ an de b'a san an t'a san dɛ jurumɔgɔ mana di sisan u bɛna taa ni jurumɔgɔ jusqu'à en finale maintenant maaw min bɛ taa fo finale la sisan maintenant denmisɛnninw ka match maaw kɛ ka ban peut-être i b'a sɔrɔ maaw fila bɛ se ka kɛ jaune fila ni blanc fila ou bien vert ninnu an b'o ci an ni ɲɔgɔn cɛ pour que an fana bɛ se ka maaw sɔrɔ ten nɔ o t'an anw yɛrɛ ka tenue na maintenant il faut que o de ka kɛ sisan nɔ bon équipe fila catégorie jeune filɛ nin ye n'aw ye nin kɛ aw bɛ nin sɔrɔ n'a taara nin na aw bɛ nin sɔrɔ je pense que o de kan ka définir k'a fɔ bɛɛ ɲɛna pour que au moins an bɛ degun min kɔnɔna bi an ka se ka bɔ a kɔnɔna na ko kuma fɔ cogo min na mais ni denmisɛnnin minnu bɛ di aw ma
u bɛ d'aw ma tuma min na n ko papier dɔ bɛ tɛmɛ aw fana ni fédération cɛ pour que aw ka se ka joueurs ta kɔni ka se k'a fɔ ko aw bɛ entraînement bɛ fɛn dɔ kɛ u kunna a bɛ fɔ sa ko bon ninnu ye Mali cadres ye u kan ka nin éliminatoire ta fédération ta aw wele o la ka fɛn dɔ fɔ aw ye wa est-ce que o yɔrɔ la aw fana man ka dantigɛli kɛ k'a fɔ nin ni mago ɲɛ bɛ se an ma aw y'o labɛn an ye pour que an fana ka se ka baara kɛ ka ɲɛ. Bon ni fédération ye wele maintenant u bɛ contrat di ma contrat bɛ di puis a bɛ sɛbɛn i ka contrat kɔnɔ ni batira don ni élimina don min dépôt don i ka contrat cassera depuis terrain ni élimina dɔrɔn an 2 ans dir'i ma i ka contrat i ka match bɛ ban a bɛ f'i ɲɛna a sɛbɛn n'an ka contrat kɔnɔ ten ni match banna dɔrɔn o ye contrat cassé depuis o yɔrɔ la. Awɔ maintenant an bɛ a bɛ demander dɛ peut-être i bɛ se ka minnu sɔrɔ o ye ballon de ye an bɛ se ka ballon de sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ équipement bɛɛ sɔrɔ minnu dɛmɛ na a bɛɛ tɛ sɔrɔ dɛ ballon kɔni an b'o sɔrɔ mais an mago bɛ équipement ni fɛn minnu na an b'a f'u ɲɛna bon an mago bɛ nin na an mago bɛ nin na a ka gɛlɛn a sɔrɔli ka gɛlɛn. Bura yɛlɛma ma don a la wa ou bien a bɛ ten de. Bon ne famara ma tiɲɛ yɛrɛ la Kassim Mali balontan ko sisan ne ma a lajɛ mɔgɔ fɛ ten mais o ma ɲi dɛ. non mais tiɲɛ de e ye kubu ta e taara CAN na i ye joué Mali club belebeleba fila fɛ Stade ni Joliba ka tila ka i senbɔ nin na ten Bura o fana cɛ ma ɲi dɛ ou bien dusukasi de b'i la. non dusukasi don parce que a bɛ balontan nege bɔ mɔgɔ la a ŋuma a tɛ nege don i la même Mali ni Mali gagné a ka di ni ye mais ni Mali perdre la a bɛ digi na mais k'a fɔ ko n bɛ taa n sigi de k'a fɔ ko n bɛ Mali balontan na ye komi fo honnêtement ne t'o kɛ tuguni ne famar'o ma dɛ. non famara ma parce que a dusukasi barika ka bon a fɔra ko e bɛ sacrifice kɛ aw de ye kubu ta ka di Mali ma mais bi i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kula Facebook kan équipe dɔ ka prime ma di dɛ ninnu ka prime match ma di dɛ nin bɛ tan nɔ mais an minnu ye kubu ta ka di faso ma aw yɛrɛ ka hakɛ bɛ yen an yɛrɛ ka hakɛ bɛ mɔgɔ si hakili ma t'a kuma fɔ yɛrɛ mɔgɔ t'a kuma fɔ tuguni donc o bɛ mɔgɔ o ka dɔw ka juru sara voilà dɔw ka juru bɛ ka sara dɔw ka prime bɛ ka réclamer mais an minnu ye Coupe d'Afrique ta depuis 2017 est-ce que n ta ye 7e année de la ne ma fɛ ou bien 7 ans o n y'a 7e année de la 2017 ni sisan voilà bon i tɛ mɔgɔ foyi dɔn Mali kɔnɔ k'an ma taa min fɛ yen nɔ min kan ka Mali balontanko sira ɲɛnabɔ k'an ma se min fɛ yen donc n'a fɔra ko o ko bɛ cogo la est-ce que a bɛ balontan nege don i la. donc n'i y'a faamuya sisan o prime ma d'aw ma so ma d'aw ma foyi ma kɛ quoi. prime ma d'aw ma foyi ma d'aw ma prime min dara ma o Coupe du Monde prime de ye. aw qualifié ka taa Coupe. an taalen Coupe du Monde la ka taa 4e Coupe du Monde la. aw taara kɛ 4e Coupe du Monde na. an taara 4e Coupe du Monde na ni mɔgɔ minnu Brésil Argentine Brésil Espagne Angleterre de kubu t'a la. Brésil Espagne Angleterre de kubu ta an kun b'o. aw m'o na. an de bɔra 4e Brésil an ci 3e place Espagne an ci demi-finale la Brésil an ci 3e place la mais an ye sacrifice min ka taa fɛnɛ o b'a dɔn et puis an bɛ taa kuma min fɛnɛ la anw ni denmisɛnninw de don ani commission président ko Cheikh Masire o kelen ani Musa Kanute anw de taara Cheikh Diallo de fara an kan dirigeant na i k'a lajɛ Mali kɔnɔ ko Mali bɛ taa Coupe du Monde na an dama dɔrɔn de tun bɛ yen. mɔgɔ wɛrɛ foyi tɛ yen. après ça que ministère mɔgɔw taara sɔrɔ yen Foma qui était Foma de tun bɛ yen nɔ directeur national de sport Foma taara sɔrɔ yen nɔ a banna. yen fana prime tun tɛ yen. o prime nalen o de fɛngɛlen filɛ o de dira anw ma tan nɔ an y'o wari sɔrɔ o. n'o tɛ a ye min kɛ Coupe d'Afrique la foyi fo bi dɔw ye Coupe d'Afrique ta olu ma chance sɔrɔ ka taa Coupe du Monde na u ma foyi sɔrɔ o dɔrɔmɛ kelen ma d'u ma o. u ma foyi sɔrɔ ko de Coupe d'Afrique ta tɛ tɔgɔ de b'a la u bɛ Coupe d'Afrique ta mais u ka mérite ye jumɛn u ka récompense ye jumɛn o ma sɔrɔ fo bi o. a dɔw ka balontan tiɲɛna dɔw yɛrɛ n'u sen banna k'an to préparation na k'u ka balontan tiɲɛ. o de bɛna na ni Dabo fanfɛ sisan Dabo est ce que bi aw ye nin baara min kɛ jamana ye aw ye nin sacrifice ba min kɛ ka tila ka se ka aw jeniyɔrɔ fo ka taa kubu ta ka na a laban tan cogo la est ce que nimisa de b'aw la wa ou bien aw bɛ fɛ faso k'aw bila aw ka hakɛ kɔnɔna na a ka se ka aw ni min ka kan a ka se ka da aw ma et puis aw joueur minnu bɛ yen bi est ce que aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama fana est ce que aw bɛɛ bɛ ka jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que aw ka se k'aw ka hakɛw sɔrɔ. an fɔra bon an ma nimisa sa parce que faso ko don n'a kɛ min ye hali n'aw ma fɛn sɔrɔ bi a kɔni bɛ faso ka fɛnw kɔnɔ quoi gafew kɔnɔ donc ko Mali sanna Mali ye nin Coupe d'Afrique hakɛya ta mais kɔni n'an sera ka bila an ka kɛ kɔnɔ o de ka d'an ye an yɛrɛ wuli kun y'o de an ka se ka bila an ka kɛ kɔnɔ bon an bɛɛ y'an tɔɲɔgɔn bɛɛ b'a kalama donc fɛn fɛn bɛ kɔfɛ o minnu ye contrat sɔrɔ minnu bɛ ka jouer en championnat la o minnu tɛ ka fɛn kɛ o donc bɛɛ b'a kalama donc komi anw de ye représentant ye bɛɛ tɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ yan n'anw an bɛɛ bɛ na est ce que an bɛ ɲɛ minnu yɛrɛ bɛ yan donc o minnu bɛ kɔfɛ bɛɛ b'a kalama an bɛɛ lajɛlen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ ka ɲɔgɔn soutenir voilà. aw damadɔ de don wa ou bien bɛɛ de don. bɛɛ de don bɛɛ
25 joueurs bɛɛ de don an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'a fara an ka dirima kan an bɛɛ de don. Entraîneur titulaire kun ye jɔn de ye? Jonas. Comme là ale yɛrɛ bɛ min sisan a seginna ka taa parce que an wagati la a kun ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ yan. Jamusa kuma ka gɛlɛn ma sa mais ne nin ko sugu kɛra est ce que a tɛ nimisa dɔ don mɔgɔ la faso ko yɛrɛ la? Bon ne kɔni fɛ ma nimisa la. Tout d'abord an ka rêve fɔlɔ kun ye mun ye diɲɛnatigɛ la an ka se ka faso drapeau kɔrɔta. Ala y'an dɛmɛ an sera k'o kɛ k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ o fana ye laɲini dɔ ye an bolo. An bɛ se ka fɔ ko nimisa min b'an na bi nimisa kelen min b'an na ko in kɔnɔna la bi peut-être que an bɛɛ adamaden bɛɛ cogoya tɛ kelen garisigɛw tɛ kelen donc bi dɔw bɛ yen bi n b'a dɔn ça va changer mais dɔw b'an na bi fana olu hinɛ bɛ mɔgɔ minɛ parce que dɔw b'an cɛla bi an bɛ taa Coupe d'Afrique la wagati min na faamaden kelen tun t'an cɛla a bɛɛ ye fantanden de donc hali da balo sɔrɔli a ka gɛlɛn dɔw ma mais bi dɔw bɛ ka jouer 3e division na Mali la 3e division na Mali la a bɛɛ b'a cogoya dɔn hali sansi sɔngɔ sɔrɔli baara de don donc o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ an kɔni an bɛ Ala de deli u ka se k'an dɛmɛ pour que an ka hakɛ sɔrɔ peut-être que dumuni sɔrɔli o ka fisa mais ni i bɛ yɔrɔ dɔ fana la i bɛ se k'i sigi yɔrɔ min na a ka ca Ala fɛ caman bɛ bɔ gɛlɛya la donc an kɔni bɛ se ka min f'u ɲɛna delilikan de don u k'an bila an ka hakɛ. Mais nin ko in ma aw dusu kasi ka aw mabɔ bɔlɔ la parce que Bura bɛ ka min fɔ ale kɔni ale y'a yɔrɔ janya la pewu dɛ. Bon a ne k'a sɔrɔ a bɛ se ka magoba ɲɛ jamana ye bi. O ye tiɲɛ ye sɔgɔm coach Bura yɛrɛ kɛra exemple caman ye anw bolo hali ka courage don anw na Coupe d'Afrique ni fɛnw na an ka se ka kɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ an ma miirina caman sɔrɔ Ala ni coach Bura sababu parce que ale tun ye image ba d'an ɲɛna an bɛɛ ka rêve de tun ye don dɔ la an ka se ka kɛ coach Bura ɲɔgɔnna ye parce que an y'a ye télé la ka tɛmɛ a kɛra meilleur buteur ni fɛnw ye Mali la yan an y'o ye donc an ka rêve de tun ye wagati bɛɛ an ka se ka kɛ coach Bura ɲɔgɔnna ye donc bon n'o mɔgɔ b'i bolo i ka groupe la o ye sansi de y'i bolo bon a y'an dɛmɛ kunkolo la parce que balontan ye kunkolo la ko de i ma mɛn i ɲɔgɔnna balontan na ban tɛ o y'a sɔrɔ hakili lafiyalen don hali adamaden a ye taa balontan o y'a sɔrɔ hakili de lafiyalen don hakili tɛ lafiya o y'a sɔrɔ e somɔgɔw ma lafiya an dun bɛɛ ye fantanden de hali anw bɛ voyager wagati minnu na ka taa Coupe d'Afrique ni fɛnw na pour que ka taa k'i ka denbaya to i bɛ penser i ka denbaya la parce que i b'a dɔn ça va pas dans la famille mais malgré tout an y'an seko n'an damayira kɛ pour que ka se ka fɛn dɔ kɛ pays donc an kɔni k'a fɔ ko nimisa bɛ n na nimisa tɛ n na ne b'a dɔn diɲɛlatigɛ ko bɛɛ fana ye Ala ko ye mais Ala ta kɔfɛ an bɛ duwawu de kɛ an yɛrɛ ye fana halisa an dɔgɔnin minnu bɛ ka nalen ni min y'an sɔrɔ an ka Ala deli tɛ a k'u sɔrɔ mais o tɛ kɛ fana n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que n bɛ profiter nin fɛ ka fɛn dɔ fɔ Mali balontan na joueurs de ye acteurs ye mais Mali balontan na joueurs tɛ acteurs ye Mali balontan acteurs u kelen tɛ joueurs ye donc u ka joueurs bila u ka hakɛ kɔnɔ u ka acteurs di joueurs ma n'i y'a mɛn balontan yɛrɛ fédération fara ministère kan an bɛɛ bɛ jɔn ka ma joueurs de don mais ni joueurs bila u ka hakɛ kɔnɔ a ka ca Ala fɛ an mago bɛ min na balontan na an b'o sɔrɔ mais tant que ni hakɛw fana ma dafa an bolo k'an bɛ min sɔrɔ o tɛ sɔrɔ donc ne kɔni bɛ min ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw n'a fɛnw fɛ u ka a essayer u ka balontan ta ba la balontan bɛ se ka fɛn bɛɛ di jamana ma balontan bɛ se ka jamana basigi donc u ka joueurs bila u ka hakɛ kɔnɔ u ka joueurs bila nimisi wasa kɔnɔ pour que an bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ sini ka kɛ meilleur ye. Bura dɔw bɛ ka message bila ka na u ko ko bi ko est ce que a man ɲi aw ka taa fédération na joueur 21 aw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka taa sɔgɔmada kelen fɛ ka taa aw dama kasi k'a jira k'a fɔ aw ye nin baara in kɛ aw ka liste n'aw ka fɛn n'aw ka hakɛ bɛ se ka kɛ cogo min na parce que ko kɔsa in na min ye balontan banna Coupe d'Afrique banna wariba cɛra ka di Mali ma n'o y'a ka prime ye mais ko wari in fanba bɛɛ lajɛlen taara fédération mɔgɔw yɛrɛ de jufa kɔnɔ $4,400 balontanna yɛrɛ minnu ye balontan tɔn ye $2,200 dir'u ma ko $150,000 ko bɛna kɛ ka balontan dɛmɛ ko yalama ko a ma se aw ka wuli ka taa aw ka hakɛw nɔfɛ fédération na wa? Bon m'a tigi fo a ka hakilina ka ɲi parce que anw taara fédération na n'i ko k'i bɛ joueur 21 bɛɛ ni bi ka gɛlɛn parce que dɔw bɛ kɔfɛ o ka problème tɛ kelen ye a bɛ se ka dɔw bɛna vacances la a bɛ se ka dɔw bɛ contrat ko équipe falen ni fɛnw mais caman bɛ yen nɔ mais yan'o cɛ ninnu bɛɛ taara fédération na u to yan nɔ mɔgɔ min taara fɔ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fana bɛ to yen u bɛɛ taara fédération na k'u cɛ ka taa mais malheureusement chez eux la fédération président ma sɔn k'o de sɔrɔ
ayi maintenant au kɔfɛ anw yɛrɛ taara anw bɛɛ nalen sisan o y'a sɔrɔ anw bɛɛ tun bɛ kɔfɛ ne tun bɛ kɔfɛ Jonas tun bɛ kɔfɛ Kisi tun bɛ kɔfɛ anw nalen tuguni an y'a essayé ka taa bɔ an taara fédération na fana an ma reçoit bon bi je pense que fédération kɔrɔ a ma yɛlɛma o mɔgɔ kɔrɔ ninnu presque damadɔ de bɔra sinon mɔgɔ kelen ninnu o bɛɛ b'a kalama o bɛɛ b'a kalama an ye lettre ci ka taa fɛnɛ mais e yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ n'o yɛrɛ mɛ jaabi o mɛ jate maintenant an bɛ se ka sigi ka taa a y'a fɔ cogo min na bon an bɛ taa an b'a lajɛ ka taa tuguni an bɛ lettre ci u ma tuguni u ka reçoit n'u sera ka reçoit peut-être min b'a fɛ tuguni an b'a f'u ɲɛna sinon mɔgɔw bɛ minnu b'a kalama hali bi u bɛ yen nɔ fédération na a bɛɛ ma yɛlɛma o u bɛ yen nɔ an y'o bɛɛ de kɛ ka sigi i b'a fɔ a ye ka taa fédération hali sini an ka photo tɛ fédération kɔnɔ a ye coupe d'Afrique photo tɛ a tɛ fédération kɔnɔ coupe d'Afrique équipe fɛn fɛn ye coupe d'Afrique ta hali minnu ma coupe d'Afrique ta a bɛɛ photo bɛ an photo tɛ yen munna a b'a dɔn an tɛ a tɛ yen t'a lajɛ a tɛ yen ko Mali 2017 coupe d'Afrique k'a taara ka bin k'a tɛ yen ne ko ten nɔ mais fédération mɔgɔ jumɛn tun b'aw nɔfɛ ka taa Sékou Massi de tun ye football président ye Sékou Massi de tun bɛ yen nɔ a y'a fɛn bɛɛ suit an nɔfɛ bon a kɔni da o ye u b'a bɛɛ kalama pulo yɛrɛ a y'an sɔrɔ Gabon a taara an sɔrɔ Gabon ka taa kuma fɔ an ɲɛna ka hakili sigi ka kuma ɲɛfɔ an ɲɛna donc an bɛ taa n'a y'a fɔ cogo min na vraiment a ka idi fɛnɛ kɛ an bɛ taa an b'a lajɛ k'u démarche tuguni k'a lajɛ ni min fɛnɛ bɔr'o fɛnɛ la joueur minnu bɛ yan olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na awɔ pour que an ka taa y a pas de problème an b'a kɛ joueur minnu bɛ yan nɔ n b'a f'u ɲɛna n'u bɛ yan nɔ vraiment an bɛ don dɔ ɲini an bɛ don dɔ choisir an bɛ taa an bɛ rendez-vous ta fɛ n'u a reçoit y a pas de problème an bɛ taa problème t'a la o ayiwa Bura mais bi e yɛrɛ bolo i ɲɛ bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ la cogo di falen bɛ ka kɛ entraîneur bilara entraîneur kura ma ta ko adjoint ko ka intérim assuré bon dusukasi bɛ mɔgɔw kan kuma ka ca e yɛrɛ ɲɛ b'a ko la cogo c'est vrai que ko i ye yɛrɛ minɛ mais a kɛra cogo cogo n'i ye Burabilen fɔ yɔrɔ yɔrɔ kɔni balontan de bɛna fɛn bɛɛ ɲɛ fɔlɔ bon mais yɛrɛ mais n m'entraîneur la mais a bɛ foot la sama na mɛ yen nɔ Kasimu kɔni ye match damadɔni de lajɛ Mali ni Mali Côte d'Ivoire lajɛ kan na n y'o lajɛ ni Mali ni Madagascar ka match laban ye n y'o de lajɛ sinon n fana Mali ka match lajɛ n kɔni bɛ passer ni ne bɛ match kɛ souvent ni pression kɛra kan n bɛ bɔ kɛnɛma donc je préfère que ka munumunu min kɛra sɔrɔ Afrique du Sud voilà je préfère que ka munumunu ka fɛngɛ pour que pression ka kɛ mais Kasimu ka fɔ balontan tɛ Mali la dɛ balontan bɛ Mali la et puis génération filɛ nin ye entraîneur bɛ falen u bɛɛ ka falen mais ne ma coupe d'Afrique ta an bɛ jigin u la dɛ ne bɛ jigin u la olu de fɔlɔ la fɔlɔ joueur yɛrɛ la fɔlɔ parce que u bɛ se balontan na u bɛ se balontan na peut-être que problème min bɛ na u yɛrɛ b'a dɔn problème min bɛ équipe kɔnɔna na olu yɛrɛ b'a dɔn bon maintenant ne kɔni hakilinata ye min ye Mali balontan fɛn fɛn bɛ kɛ Mali balontan to ko bi hakɛ de don mɔgɔ tɔ ɲɛna Mali balontan na de min fɛ na joueur caman tɔ ɲɛna Mali balontan na équipe nationale la mɔgɔ baden de ka fɛnw bɛ yen nɔ hakɛ bɛ yen minnu ma bɔ yen nɔ donc ça c'est pas bon o man ɲi jamana ka image équipe nationale yɛrɛ fana b'a la n bɛ k'o de f'i ɲɛna o équipe nationale de ko don min ni carré ninnu tɛ kelen min ni carré tɛ kelen a baden bɛ yen nɔ Kasimu n mɛnna Mali balontan an bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali balontan na ne mɛnna Mali balontan na n b'a dɔn u ka mɔgɔw b'u ka hakɛ kɔnɔna la k'u sigi Mali balontan na ko dɛsɛ tɛ Mali la o hali ni ninnu équipe bɛɛ bɛ équipe wɛrɛ bɔ Mali la i b'a fɔ ko non k'olu ka ɲi ne ninnu sinon denmisɛnnin mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'u tɛ balontan na o wa e kɔni ayi tɛ se k'o fɔ u bɛ se balontan na namara t'a la mais mun de bɛ k'an dɛsɛ ka taa u bɛɛ k'u hakili lajɛ san joli an bɛ nin niveau kelen in na tan a ye fɛn bɛɛ kɛ sa bon maintenant bon an bɛ ka nin kɛ est-ce que hakɛ t'anw ka balontan ko la ne yɛrɛ bɛ tilen k'o fɔ yan dɛ non ne t'o dɔn ko hakɛ de ye Mali balontan ne yɛrɛ b'o fɔ yan kuma caman ko hakɛ de b'an kɔ hakɛ de bɛ k'an to kɔfɛ dɔrɔn sinon mɔgɔ bɛ se ka balontan ko ma fɔ ninnu a denmisɛnnin ninnu na peut-être que choix ko bɛ se ka entraîneur sɔrɔ u bɛ se ka tout bɛ perdu mais k'a fɔ k'u tɛ balontan na kɔni na mɔgɔ bɛ ça c'est pas bon mais e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ bi hakɛ ninnu bɛɛ kɔfɛ parce que n'i y'a jateminɛ i yɛrɛ ko sisan k'i bɛ ABF la o yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ parce que yen kɔni o ye ka baara kɛ duguma ka yɛlɛ sanfɛ c'est que don nataw la aw ka tɔn in fana mɔgɔ bɛ na kuma fɔ an ka jamana kɔnɔ yan mun yɛrɛ b'a e yɛrɛ bolo bi n'o bɛ se ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ n'i ka se ka don a la an ka bɔ yala yala la wali mɔgɔw nɔfɛ n'an ye maliyɛn tɔgɔ ye min na nɔfɛ tubabu jamana ninnu na bon ne kɔni bɛ min fɛ min ka di ne ye peut-être que hakilinata ni bɛɛ ta hakilinata tɛ se ka kelen il y a des anciens joueurs
wele u ye ɲininka Mali problème a bɛ situé yɔrɔ min na u wele bɛɛ ka sigi ka kuma i ye min fɛnɛ fɔ c'est pas parce que karisa bɛ yen nɔ ko nin Mali a bɛ joué yan fɛ bon c'est que public malien fɛnɛ tɛ fɛn caman kalama o situation dɔw la c'est dɔw fɛnɛ bɛna ka joué Mali la de pour que u ka se ka kɔtigi ale u ka se ka équipe sɔrɔ o don o mɔgɔ bɛ yen nɔ donc maintenant fo k'a ka jate minɛ ni hakili c'est pas parce que n bɛna équipe nationale tɛ n ka kɔtigi ale n ka joué non ou bien ni tanesi t'i bolo ballon na dɔrɔn aw tɛ yen nɔ ni tanesi tɛ mɔgɔ bolo man ka joué Mali ballon na faso ko de don club tɛ o i bɛna ballon ta ka joué i bɛna joué faso la pour gagner i bɛna dɔrɔn ka joué de i ma o mun ye ni tanesi t'i bolo i tɛ se k'o kɛ o c'est pas possible u tɛ se ka kɛ o. mais est ce que aw ka équipe nationale ma kɛ tanesi ɲini yɔrɔ ye parce que ni entraîneur min taara n'i y'a ka joueur lajɛ cogo lajɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ temps de du ale bɛ komi agent de joueur de quoi équipe tigiw t'a bolo mɔgɔ tɛ se k'i jigi da mɔgɔ ka ko bɛ joué don o don fɛn kura dɔ bɛ kɛ. bon nin fɛnɛ la ne bɛɛ ka ne mɔgɔw ka kuma lamɛn ka nin a fɔ ko a bɛ changement kɛ tan a bɛ changement Côte d'Ivoire ta kɔni kɛra yɛrɛ maintenant ne mɔgɔw ta non n'o match la parce que ne bolo changement kun tɛ nin tɛ o moment na parce que déjà i bɛ ka équipe dominer équipe bɛ k'a yɛrɛ ɲini tu n'as pas besoin que tu fasses changement i ka bi bɛ yen fana i ka bi bɛ yen nɔ déjà comme ni de la fin donc maintenant tu n'as pas besoin parce que position bɛ de bolo n'u ma sɛgɛn ka ballon kɔni ɲini ko tɛna taa bi la n'u ma ballon sɔrɔ u tɛna taa bi la ya bon n'a fɔra ko à chaque fois k'e bɛ changement kɛ nin bɛ jouer ou bien a bɛ jouer ça o fana man ɲi ballon na dɛ changement tɛ diyagoya o changement tɛ diyagoya o maintenant n'i ka équipe sisan wa maintenant i b'a to yen a bɛ continuer ka taa n'i ye sɛgɛn santi min na i bɛ se k'o labɔ mais u ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan caman bɛ yen u bɛ Mali ballon na u b'a kalama o dirigeant dɔw bɛ yen nɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali kɔnɔna la an b'a dɔn min bɛ Mali kɔnɔna la n'u y'a sigi k'a fɔ don min bɛ yen nɔ don min Mali ballon na a bɛ bila yɛrɛ kɛ o parce que un jour wele an bɛɛ ka sigi ani fédération mɔgɔ ministère bɛɛ k'i sigi ka kuma dugu walayi Mali ballon na. o ma état généraux min kɛra Burahim Dia u ye état généraux min kɛ Coupe d'Afrique bannen non ne t'o kalama Kassim tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ fɛn kalama n'a mɛn mɔgɔw yɛrɛ k'a bɛ tan nɔ ne tɛ fɛn kalama la parce que ne bɛ taa yɔrɔ la dɔrɔn n bɛ taa dɔrɔn n bɛ sigi. Dabo i bɔra sisan ka coach ka kuma lamɛn n'i ye coach ka kuma jateminɛ a bɛ n'a fɔ bana in yɔrɔ ka jan aw minnu yɛrɛ ye balontannaw ye bi est ce que hakilina bɔ aw la yaasa balontan ka se ka taa ɲɛ an ka jamana kɔnɔ. bon a fana ka d'an bɛɛ ye a ka se ka avancer cogo min na mais komi coach ka kuma surunya yɛrɛ la donc parce que komi o yɛrɛ o y'ala ka kumakan ye ni tɔnɔli cayara diɲɛ fɛn fɛn la o jamana a bɛ sɛgɛn donc jamana yɛrɛ bɛ dingɛ camanba de kɔnɔ u b'u jilaja k'o yɔrɔ ninnu souligner wala ka caman bila o hakɛ kɔnɔ ni jamana bɛ se ka avancer cogo min na o de y'an ka yɛrɛ ka laɲini ye sinon an yɛrɛ dɔw kɔni bɛ yen an ye balontan ko dabila dɛ pewu yɛrɛ an y'a bila pewu munna an y'a bila pewu a bɛ ka mun kɛ an kɔni an bɛ taga ni ka segin la yanni Faransi cɛ sa donc an bɛ dayirimɛ ɲini na sinon an ye balontan ko jɔ a ko cayara o ɲɛ de tɛ déception b'a la a ko ma nɔgɔn n'i jiginna Mali balontan a ma nɔgɔn Mali surtout Mali championnat o ma nɔgɔn i ye denkɛ fɔlɔ ye ko du bɛ problème b'i bolo a ko ma nɔgɔn dɛ i tɛ se a tɛ se k'i balo donc farikolo jagabɔ dɔrɔn don quoi Jamusa a ko bɛ cogo di farikolo ɲɛnajɛ balontan min ka di maliyɛnw ni fɛn bɛɛ lajɛlen ale de ka di maliyɛnw ni farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ ye o ye balontan de i ɲɛ b'a sini na cogo di. Coach kuma bɛ fɔ ka ban donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ ka fara coach ta kan bi Mali mago bɛ fɛn fɛn na farikolo ɲɛnajɛ sira kan o de ye supporters fara nka peuple bɛɛ quoi donc an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka balontan sini lajɛ an ka Mali balontan tagaɲɛ lajɛ donc an kana balontan kɛ juste n yɛrɛ ka intérêt personnel sɔrɔli an kana k'o sira ye quoi donc bɛɛ ka ɲini jamana bɛ taa ɲɛfɛ cogoya min na an k'o sira ɲini mais an kana ɲini ne kelen bɛ taa ɲɛ cogoya min na an kana o sira ɲini a ka ca Ala fɛ n'o kɛra Mali balontan ne bolo a bɛ taa ɲɛ hali Mali balontan c'est comme gérés ka tɔɲɔni ni fɛn minnu bɛ ka kɛ bi
ne m'a fɔ ko dirigeant nɔ t'a la dɛ, dirigeant nɔ b'a la, mais an gérés yɛrɛ fana nɔ b'a la. Munna an b'a fɔ k'an gérés nɔ b'a la? Parce que bi Mali gérés an bɛnnen tɛ. An filɛ wagati min na bi kan ka sɔrɔ de jɛkulu dɔ sɔrɔlen don Mali gérés bolo min bɛ lamɛn jamana kɔnɔ. Fanga bɛ min na jamana kɔnɔ. An bɛ taa an kungo fɔ yɔrɔ min na ni fédération ma lamɛn, an bɛ taa kungo fɔ yɔrɔ min na n'an tɛ ka lamɛn jamana ko la. Donc comme ça n'an wulila k'an jɔ dɔrɔn an bɛ lamɛn. Mais bi tɛ jɛkulu foyi labɔ Mali la k'o bɛ gérés tɔgɔ la k'i bɛ se ka tɛ i jigi sɛmɛ a la, a tɛ yen. O fana kɔfɛ an ka nin boliboli in na an bolila an sera yɔrɔ caman et puis an bolo an y'a kɛ ni catégorie jeune de ye. An ka sini o ye sɔgɔma an fana ka sanfɛmɔgɔ ye jɔn ye? O ye équipe nationale an mɔgɔ de ye. An ye boliboli kɛ ka taa se capitaine ma Amari Traoré peut-être que a tulo bɛ n kan na nin wagati in na. Donc n bɛ welewelemada d'a kan fana an ye cikan ni fɛnw na s'a ma a y'an ka cikan sɔrɔ a ye jaabi di k'a ye cikan sɔrɔ mais fo bi an ma jaabi sɔrɔ an ma fɛn f'an ɲɛna. Bon an bolo ale de ye an ka image ye parce que ale bɛ yɔrɔ min na bi voilà ale de ye capitaine ye a bɛ se ka lamɛn fan bɛɛ fɛ. Donc n'ale ye kumana bi ne m'a fɔ k'ale bɛ se ka fɛn di dɛ mais n'an fana y'an jigi sɛmɛ ale la ale bɛ se ka fɛn dɔ k'an ye ka sɔgɔmi ka to an jigi kɔrɔ mais a kɔni ma fɛn fosi yira an na min ye jigisigi. Donc ne bolo o man ka don an n'olu ɲɔgɔn cɛ, ne bolo an bɛɛ ye jɛkulu kelen de ye. Bi a b'anw de da la mais sini a bɛ se ka k'olu da la. Mais n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma dun n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ne bolo sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ se ka kɛ a b'anw da la bi sini a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ sinikɛnɛ a bɛ se k'olu yɛrɛ sɔrɔ a b'olu yɛrɛ da la. Mali balontanko la mɔgɔ foyi tɛ balontan kɔnɔ ko nin situation tɛ min da la mais n'an fanga di ɲɔgɔn ma dun an bɛ fanga sɔrɔ. Donc ne kɔni bolo an ka fanga di ɲɔgɔn ma en même temps an ka balontanko la bɛɛ ka a ɲini Mali de ka taga ɲɛ an kana kɛ interpersonnel ye n'o kɛra a ka ca Ala fɛ Mali balontan bɛ san sɔrɔ. Ayiwa Bura ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ ou bien an b'a daminɛ ni ninnu ye an bɛ sɔrɔ k'a d'e ma ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo. Ok kumakuncɛ kuma min kɔni bɛ ne bolo donc o de ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn donc ka tɔnɔ Kassim yɛrɛ fo an weleli la i ka plateau sanfɛ vraiment a diyara n ye a bonyara n ma parce que i ma mɛn i ɲɔgɔnna kumakɛlaba tɛ i ye yɔrɔ de sɔrɔ i bɛ kuma yɔrɔ min na bi an t'a dɔn an bɛna taa an kungo fɔ yɔrɔ min na an t'a dɔn an bɛ don yɔrɔ min na pour que ka taa hali ko minnu b'an kan ka taa ɲɛfɔ peut-être que hali n'an ma fɛn sɔrɔ bi mais an ye kuma minnu ɲɛfɔ ka bɔ an dusukun na a bɛ dusukun lafiya d'an ma ne bolo o ye fɛnba de donc an b'i fo yɔrɔ la ka tila k'a fɔ bɛɛ ɲɛna donc an ka ambition kɛ Mali ko ye Mali bɛ taa ɲɛ cogoya min na an ka ko ye gɛlɛya ni fɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ an bɛɛ ɲɛ b'a cogoya la mais parce que a b'an bɛɛ kunna de sini pour que Mali ka fɛn dɔ sɔrɔ o ka kɛ meilleur ye hali n'anw b'a gɛlɛya kɛ mais sini Mali ka fɛn dɔ sɔrɔ a bɛ kɛ meilleur ye donc o bɛ cogoya min na balontanko fana b'o cogo la donc u k'u ɲɛsin Mali balontanko ma u k'a ta ba la u kana balontanko kɛ ka dɔ bɔ dɔ la ye u ka bɛɛ kɛ kelen ye Mali balontan na en même temps u k'a bila Mali balontan bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ donc u ka dirigeant fara gérés kan fɛn fɛn an bɛɛ ka hakilina kɛ kelen ye Mali ka taga ɲɛ o de ye ne ka kuma ye ne bɛ se ka min fɔ. Dabo. Bon n bɛ an lamɛn kulu jama bɛɛ lajɛlen fo donc an bɛ tɔnɔ Kassim yɛrɛ fo ale min ye initiative ta ka se ka an lamɛn pour que maliyɛnw bɛ se ka kumakan sɔrɔ cogo min na donc a diyara an ye a bonya fɔ an yɛrɛ b'a fɔ Ala ka a ka baara ta ɲɛ Ala ka barika don a ka baara la donc an bɛ jamana yɛrɛ fo jamana bɛ lahara min kɔnɔ sisan Ala ka jamana ta ɲɛ Ala ka jamana basigi Ala ka jamana ta fanga di ɲɛmɔgɔ minnu b'a an kunna donc o de ye ne ka kumakuncɛ kuma ye. Bura Kassim yani n ka kumakuncɛ kuma fɔ i bɛ permettre n bɛ mot fila bɛ n b'o fɔ fɔlɔ ye min ye komi i kumara Mali kɔnɔna na fo k'an ka football ka professionnaliser n'a ma kɛ a bɛ gɛlɛya laginɛw bɛ b'anw ɲɛ o la donc a bɛ gɛlɛya an bolo dɔɔni et puis an ni denmisɛnninw ta an fana ka dimi anw ka dimi juguyara ni denmisɛnninw fana ta ye dɔɔni min na parce que an ye kubu ta o y'an gɛn ka bɔ yen nɔ awɔ ko licence A an bɔ équipe nationale kunna Coupe d'Afrique ta ka na k'i gɛn ka bɔ yen nɔ o ye ko licence A o kɛra Mali kɔnɔ yan nɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ b'a kalama Dibala diɲɛ da licence A de la ka kadi jumɛn entraîner minnu bɛ ka équipe nationale kadi entraîner licence A de b'u bolo voilà maintenant n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ Mali balontan tɛ se ka to tan nɔ Mali balontan bɛ avancer fɛnɛ a bɛ taa ɲɛfɛ donc Kassim b'i fo k'i waleɲuman dɔn vraiment i y'a to min b'an kɔnɔ bi an sera k'a fɔ donc hali bi an b'aw dɛmɛ aw
aw de bɛ se k'an ka kuma lase n'an kumana cogo cogo aw de bɛ se k'a lase donc aw kumakan na minnu don an b'a fɔ delili de don hali bi an bɛ ɲini ka min majigi hali bi u k'a lajɛ k'u kɔfila an na k'a fɔ bon fasoden dɔw fana ye ko dɔ kɛ Mali faso ye donc vraiment ni fɛn dɔ ka kan a ma d'u ma a ko bɛ cogo di donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana basigi vraiment an bɛ difficulté min kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ difficulté min kɔnɔ Ala k'an bɔ a kɔnɔna na Ala ka Maliyɛn bɛɛ lakana Ala ka Maliyɛn bɛɛ sutura donc n bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛla bɛɛ fo donc a bɛɛ ma supporter min public Maliyɛn bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc Ala ka Mali balontan ɲɛ hali bi an yɛrɛ bɛ aw fo aw nana ka na an ka wele jaabi bi a diyara n ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna a ma an na to ɲɔgɔn bolo pour que ka se ka nin ko in to sen na kibaruya in ka to k'a di walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko degun bɛ yen parce que farikolo ɲɛnajɛ i ye min fɔ hakɛ de b'an ka balontan kɔ n'i ye anw ka défaites ta k'u analyser k'u lajɛ dɔrɔn i b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko hakɛ de b'an ka balontan kɔ donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya min ye aw ka so ye Ala k'a don aw garisɛgɛ la ɲɛmɔgɔw olu fana k'a dɔn k'a fɔ ko ni maa ye layidu ta jamana ɲɛmɔgɔ minnu ye jamana mara n'u ye layidu ta n'i nana fu kɔ i b'a layidu timɛ n'a sɛbɛnw bɛ yen a fɛnw bɛ yen kuma tɛ farikolo ɲɛnajɛ de don denmisɛnnin wɛrɛ bɛ se k'u ɲɛmada nin ko in ma k'a fɔ ko dɔw ye ɲuman kɛ foyi ma kɛ u ye u ma wale ɲuman dɔn tɔɲɔgɔn bɛ ko in na hakɛ bɛ a la jamana kan ka se ka u bila u ka hakɛw kɔnɔna na n bɛ tile k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna yan n ko b'a fɔ ko père Bouvier n ko Bouvier fitininw camanba b'an cɛla an senkɔrɔ yan don o don n'olu ma bila olu ka hakɛ kɔnɔ Bouvier kɔrɔba tɛ foyi ɲɛ ta tɛ foyi ɲɛ parce que joli min bɛ kɛnɛ o de bɛ mɔgɔ dimi ka tɛmɛ joli jalen kan donc an bɛ a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka mɔgɔ bila u ka hakɛ kɔnɔ an b'a fɔ an lamɛnbagaw fana ɲɛna u k'u tulo kɛrɛbɔ sigi sɔɔni sisan an bɛna na flash spécial dɔ kɛ an y'a mɛn ko politique mɔgɔ dɔw minɛna u ka so su in na o tun bɛ ɲɔgɔn ye dɔ la an bɛ barokɛɲɔgɔnya jɔ yan sɔɔni sisan an bɛna o kunnafoniw fana di mɔgɔw ma u bɛ se k'o faamuya cogo min bɔra k'i fo i Tarawele min ye Ablaye Dabo ye k'i fo Musa Tarawele k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛn sɔɔni dɔrɔn an b'o kibaruyaw walawala aw ye merci